أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مالين دي تشي أني مسو دمسي أني مقربا نغا فولبو بلا جلي toujours aw balma ke naw dinga naw do ke mor nya sa tola nka clip ka fe fulbe aw bela jeli male mana ke yoro yoro o kota mene ko ka boy malima o video ngurun do be mo to koni ma fe ka kuna fon do la si aw ma to koni mais kuna fon mi ndo malima ma fe ka foye ni video publier la o damata e ko na ma ke aw ma bashi yani ka se video publier o ma me malinye de munu sigle me france nga fulbe malen de bela jeli tiens la ka di o yan soja akanu bana ka suma ye sa mais vraiment yoro jinya kama andu sukun be no mais amase ka yen soro donc be bara mina amu fo ka chesir la faso jode do vraiment ko kanu sogo ya ira kata amsadi damne ou be consulat damne ka fo umma ou be mina o ka kanjo le nduma ou bien uti barake yo ka keta de ke ni ay ngonga bi video tourner la ta e nyime fe no de la facebook sanfe abi damado bo kelente o de ato ba fe ka bo ni keleno anto tigi jachi amo to ino ko mo hakna tikeleni mais video nya ya bi songa fla nyogon bo vraiment o tenen no so ja ko quoi donc fe no be ni no na ya yi au ka bara konala mu be se ka au ka bara la go si sama ou be mu be se ka hakilna flan di mo la me ba ma quoi abe bo ka hakilna fo la quoi donc ne ka hakilna mu ni e nyeme video do de la facebook sanfe an yere balma do be ave video tourner la vraiment ay video do de bo contre la ma janye ma wele personnel la mais yano che mo were munun bala parce que ne fla de ale na ona ale tate kelen donc mo were tabi fana ne to do donc yani do were fana kana fo ka bi puma me konga nga kale da folo kwa ni sera ma ibi joyen kwa o munye malimo anya fo faso ko la ni ti se ka puma i dadi mo tara ambassade damne o be consulat damne video do be ka munumunu fo ko sanfɛ tuguni ko waye ko am se ka nganu so go ya yira ka sɔrɔ a ma kɛ ni consulat damne ni o tɛ sɔn a kana ɲɔgɔn ne o de fɔ video tourner la o ye ka tɛmɛ ngo ay sabali ni bi ka baara kɛ i lamini o bi mɔgɔw de bolo e de bi ka kuma fɔ de a jali mɔgɔ ye o bi mɔgɔw de bolo quoi e tɛ se k'i yɛrɛ juger quoi donc k'a fɔ ko mɔgɔ minnu bɔra ka taa consulat daminɛ k'a bɛ tila kana video wɛrɛw publier réseaux sociaux sanfɛ tuguni ko waye ko olu bɛ ko min kɛ k'o man kan ko arabu be manifestation ke te bara yoro mine tubaw be manifestation ke olu te ta mɔgɔw ka bara yoro mine o amma ko te tubaw la amma olu ka yoro de yoro gazele ne do quoi olu ka ambassade yoro gazele ne do ni ya amta ambassade mine bara de te ka ke o de la amba mine de ni ya arabu bo ka manifestation ke o tita o ka ambassade mine o tita o ka assemblée mine o tita o ka bara ke yoro mine bara de be ka ke yende on ta bara de te ka ke donc ni malien denw bɔra ko vraiment an ka ɲɛmɔgɔ min ambassade minnu bɛ o tɛ ka baara kɛ k'u bɛ taa yen minɛ k'a fɔ n'u ma kan jɔlen d'u ma baara tɛ kɛ yan minɛ e aw bɛ bɔ tuguni ka taa kuma wɛrɛ fɔ réseaux sociaux sanfɛ tuguni ko wayi ko mɔgɔ minnu bɛ ka taa manifestation kɛ ka taa ambassade daminɛ k'o man ka kɛ k'u bɛ ka malien denw ka baara cɛ malien denw o tuma minnu bɛ ambassade da la yen nɔ olu ye jɔnni ye c'est à dire fɛn dɔ bɛ yen n'o de fɔ malien c'est à dire kuma dɔ bɛ yen ne tɛ se k'a fɔ la n tɛ sɛgɛn n b'a fɔ mali filɛ mali ka ɲɛtaga ma nɔgɔ dɔw bɛ k'u ka nisɔngoya yira ka taa ambassade daminɛ ou ka taa consulat daminɛ k'a fɔ f'u ka tiɲɛ fɔ an ye de sinon an t'u bila e bɛ tila ka bɔ tuguni ka video wɛrɛ bɔ k'o bila facebook sanfɛ tuguni ko waye ko mɔgɔ min bɛ ka taa ambassade daminɛ k'o man ka kɛ o man ka kɛ o kumana minnu bɛ yen olu ye jɔnni ye an ka ɲɔgɔn ɲininka o la bani sa o de la ne y'o fɔ mali ka ɲɛtaga ma nɔgɔ e mun n'i ma se ka taa i da di kana kuma i ma se ka taa o tiɲɛ e bɛ tila ka mɔgɔw décourager k'a bɛ video kɛ k'o bila facebook sanfɛ ko waye k'an man k'o minɛ an man k'o minɛ mun na pourquoi u y'a minɛ de ko dekun m'u ka dɔ ka bɔ a la ou bien a bɛɛ yɛrɛ ka dabila an k'an yɛrɛ sɔrɔ quoi bon video kunkurumani dɔ de do k'a lase malien den bɛɛ lajɛlen ma minnu tulo bɛ n kana ani minnu bɛ ka video tourner n'olu tulo tɛ n kana a y'a lase u ma n'i tɛ se ka kuma maliko la i da de n'i tɛ se ka baara kɛ i da de ne y'o de fɔ ko kuma fu tɛ fɛn ɲa o ninnu bɛ ka ciya dɔ de kɛ nin ye ne mun bɛ k'a kan anw bɛ se Espagne yan nɔ ne ye an ta fɔ ka dɛsɛ n'an ka ambassade tɛ ka baara kɛ an k'a gɛn ka bɔ yen nɔ a ka taa faso kɔnɔ o ka na ni maa wɛrɛ n'o fana ma se k'a kɛ o ka taa fana de il faut que yanni ala ka na ni ɲuman ye ka na bila an kunna quoi e ninnu ne y'o de fɔ baara kuma fu de t'i fɛn ɲa quoi u bɛ ka baara dɔ de kɛ quoi e bɛ k'i ta kɛ video tourner dama ye ne bɛ ka n ta kɛ video tourner dama ye n'an ma fara ɲɔgɔn kan ka baara kɛ baara bɛ kɛ cogo di ne y'o de fɔ n ko dabaya kanfɔ tɛ foyi ɲa quoi donc nin ye faso baara dɔ nalen ye quoi ka wuli k'i yɛrɛ ka jɛn i ka baara kɔ ka taa ambassade la ka taa daminɛ quoi o ye baara dɔ de ye u k'an ta kɛ u k'a to yen kuma fu ne tɛ fɛn ɲa mɛnɛ i sigi réseaux sociaux sanfɛ yen nɔ k'i bɛ mɔgɔw décourager k'a fɔ ko k'u bɛ ka min kɛ nin k'o tɛ ko ta ye quoi o ye kuma fu de ye o de la ne y'o fɔ n ko kuma fu tɛ foyi ɲa fo ka baara dɔ de kɛ olu bɛ ka baara dɔ de kɛ k'a yira ɲɛmɔgɔw la a bɛ ka mun kɛ a ma diya n ye de a ka fɛn kɛ ou bien a ka taa
ni ti se ko encourager mɔgɔ minnu bɛ ka video bɔ tuguni ka bila ka don mɔgɔ ninnu contre la ko wayi ko a bɛ ka ko min kɛ nin ambassade minɛ nin ambassade man ka minɛ consulat man ka minɛ balimakɛ e mun tulo bɛ n kana ani e yɛrɛ mun tulo tɛ n kana n b'a ɲini fɛ ni ti se ka fɛn fɔ k'o encourager i daminɛ kana mɔgɔw décourager u ka baara la e ta ye video kɛ dama ye e tɛ ka se ka wuli ka taa faso baara la minnu bɛ k'a kɛ fana k'e bɛ taa o décourager quoi o de tɛ ko kɛta ye quoi donc k'o lase mɔgɔ o mɔgɔ bɛ video tourner la Mali kɔnɔ fara Mali kɔkan kan faso jɔ la n'i ta tɛ sunguruba ye ou bien n t'a dɔn n'i ta tɛ kamelenbaya ye ne ta t'o ye fɔ e ta ye ko faso jɔli ka faso jɔli jumɛn de o ka fasodenw encourager fɛn dɔ de bɛ sen na minnu t'a kalama k'olu bɔ a kalama ou bien mun b'a fɛ ka kɛ jitɔ ye ka courage don la an ka video kɛ o de ye o an tɛ maa contre la an b'a fɛ ka courage de di malien jeunes de ma an ka se ka fɛn dɔ kɛ ka kuma fu de dabila quoi ni minnu wulila k'u bɛ fɛn dɔ kɛ kan'u décourager i b'o encourager de ne b'u fo de France immigrant bɛɛ lajɛlen maliyɛnden dama tɛ dɛ farafin fɛn o fɛn bɛ yen min wulila ka taa o dɛmɛ n ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen vraiment a ye fasodenw nisɔndiya quoi an tɛ yan mais an dusukun bɛ yen nɔ donc n ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen aw ka foli de don aw salamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh an b'aw encourager fɔ diɲɛ laban walahi ni n yɛrɛ bɛ yen nɔ ni n ka surun yen na hali ni n tɛ yen ni n ka surun yen na n b'aw sɛgɛrɛ quoi mais ni yen ka jan n dusukun b'aw bolo yen nɔ minnu bɛ ka wuli k'a fɔ k'u bɛ aw décourager ou bien ka mɔgɔw lagosi a y'a daminɛ n'a tɛ se ka kuma a y'a daminɛ o message kunkurun de assalamu aleykum